Ne balimaw ani ɲankuma somɔgɔw ne tɔgɔ Fatou de la revue des séries du Mali Film. Bienvenue abonnez-kuraw bienvenue et puis minnu bɛ ka lamɛn minnu bɛ temps ta ka lamɛn aw ni ce ni baraji aw ka lamɛn la. Donc bi an bɛna baro kɛ Aya ni Awa de kan épisode 24 ani épisode 25. Donc épisode 24 o baro kun bɛ muso ka baara kan, muso baarakɛla. Donc o baro kun bɛ muso baarakɛla kan. Donc sisan Awa de baara dɔ sɔrɔ. Awa ye baara dɔ sɔrɔ. Donc pour que ka baara kɛ, donc Ahmed sɔnna ka taa baara la. Mais Aya comme hakili b'a kɔnɔ a kɔnɔbara la. Donc Aya ma sɔn kosɛbɛ parce que a bolo fɛn comme Awa saliyalen don. Donc Awa salibagatɔ donc sokɔnɔ baara déjà saliyalen don la or k'a tɛ fɛn na. Donc n'a ye kɛnɛma baara fɛnɛ daminɛ k'a fɔra k'a bɛ o fara sokɔnɔ baara kan. Awa jɔrɔlen don, Aya jɔrɔlen don a kɔnɔbara la. Ne yɛrɛ kɔni bolo bibi in na a ka ɲi muso ka baara kɛ. A ka ɲi muso ka baara kɛ parce que muso bɛ se ka cɛ dɛmɛ sokɔnɔna la. Hali n'a t'a dɛmɛ ka fɛnw sara, a bɛ se ka a dɛmɛ cogo min na a yɛrɛ kana cɛ kana a ka kasaraw a ka se k'i occuper a yɛrɛ ka kow la quoi, a yɛrɛ ka ko kɛtaw la. Donc o bɛɛ ye dɛmɛ dɔ ye. Donc parce que et puis diɲɛ kɔnɔ fɛnɛ mɔgɔ t'a dɔn. Donc den ni fɛnw b'aw bolo, olu bɛ ka kɔrɔbaya, donc saya bɛ yen, accident bɛ yen, chômage bɛ yen. Donc mɔgɔ ka nin bɛɛ de to i miiri la quoi, k'a dɔn ko don bɛɛ man kan. Ko don bɛɛ man kan. Awɔ. Donc ne ni mɔgɔ caman ka avis tɛ kelen ye nin na Mali la parce que ne yɛrɛ kɔni bolo il est essentiel muso ka baara yɛrɛ de kɛ quoi. Il est essentiel parce que déjà ne bolo a b'u permettre ka fɛn caman hali ka nisɔngoya sugu dɔ yɛrɛ bɛ journée kɔnɔ a b'o bɛɛ éviter quoi. Ni ko nisɔngoya sugu dɔ n bɛna se a sira la parce que i b'a dɔn Awa chance bɛ Awa la parce que ale n'a buramuso ni a cɛ dɔrɔn de bɛ so kɔnɔ ye. Mais an ka du camanw kɔnɔ dubaw de don. Donc ça fait que mɔgɔ caman bɛ so kɔnɔ. Donc mɔgɔ caman bɛ so kɔnɔ, sigi dun a ma nɔgɔn. Donc n'i ko mɔgɔninfin ma ko a ye n'an ka sigi, o kɔni ye a ye n'an ka kɛlɛ ye. Donc sigi ma nɔgɔn don kelen, sigi ma nɔgɔn don caman. Donc sisan o sigi kɔnɔna la, donc minnu b'o k'a la, n'a fɔra k'i bɛ baaranin dɔ la, au moins i bɛ se ka bɔ toute la journée, problème caman bɛ tɛmɛ i kan. Problème caman bɛ tɛmɛ i kan et puis i da tɛ problème caman na parce que i tɛ mɔgɔ ye mɔgɔ min bɛ tile so kɔnɔ. Ne yɛrɛ kɔni bolo ne bɛ muso bɛɛ kɔni pour que dɔ ka b'u kunnafɛnw na u kunkɛtaw la a ye taa baara kɛ dɛ, ka bɔ so kɔnɔ ka taa baara kɛ foyi ma fɛn n'o ye, au moins a bɛ so kɔnɔ problème caman éviter. N'o dun évitera muso min nisɔn ka di ka fɛn, donc couple yɛrɛ bɛ yiriwa o la, couple yɛrɛ bɛ sewa o la. O kɔni ye ne ka faamuyali cogo ye dɛ. O kɔni ye ne ka faamuyali cogo ye. Mais là Awa kɔni Aya ma d'accord Awa ka baarako in na parce que déjà comme Awa ye Awa saliyalen don. Donc hali sokɔnɔ baara Awa bɛ dɛsɛ o caman na et puis a tɛ foyi la so kɔnɔ ko a y'a ka kumakan dɛ, ko réseaux sociaux ni photo ta ni téléphone digidigi. Aya dun jɔrɔlen don a kɔnɔ la. Awa tɛ baara la déjà ale jɔrɔlen don a kɔnɔ la. N'a fɔra ko fana bɛ baara daminɛ donc ale kɔnɔbara bɛna kɛ cogo di? Ale ka dumuni ko Aya ka dumuni ko tɛ dɔɔni ye dɛ. Aya ni dumuni a banna parce que ne yɛrɛ kɔni bolo dɔw bɛ solution min sɔrɔ ka to ka organisation min sɔrɔ ka to ka plat caman kɛ k'a bila frigo kɔnɔ. Frigo bɛ minnu bolo ka plat caman kɛ k'a bila frigo kɔnɔ et puis micro-ondes bɛ minnu bolo u bɛ to ka chauffer. Soit buramuso b'a chauffer, soit cɛ b'a chauffer, soit aide ménagère b'a chauffer parce que Mali la chance bɛ mɔgɔ caman bolo aide ménagère b'u bolo. O dun chance ɲɔgɔn t'anw bolo donc u ka ménage ni fɛn ninnu bɛɛ aide ménagère de b'o kɛ. Donc o ye chance belebeleba ye déjà quoi. Donc ne yɛrɛ kɔni bolo minnu b'u organiser u b'u ka naw tobi ka plat caman bila frigo kɔnɔ. Ne bolo o ye bonne idée ye kɔni, o ye bonne idée ye ne bolo mais o tɛ Aya bolo bonne idée ye dɛ. Ah là là,
aya de aya da en tout cas mais don min na kɔni awa kɔni awa jo t'a la yɔrɔ min na parce que don min na a taara a ma foyi kɛ so kɔnɔ a ma foyi de tobi so kɔnɔ ka taa ten et puis fɛn ma organiser foyi foyi donc awa kɔni awa bɛ ɲinɛ rapidement dɛ awa ɲinɛra awa e ɲinɛra don min na i ka i aide ménagère ta n'a ka sac Louis Vuitton ye i tɛ sabali ka fɛn bɛɛ to aide ménagère ninnu bolo en tout cas awa b'i to nin na dɛ don la aide ménagère dɔ bɛna a bɛ ta a bolo parce que ale ta in kɔni c'est pas la peine c'est pas la peine c'est pas la peine il faut que a k'i janto a yɛrɛ la o la quoi donc ne yɛrɛ kɔni bolo baara kɔni baara ɲɔgɔn tɛ et puis cɛ ni muso ka baara a kɔni a bɛ ne yɛrɛ kɔni bolo a ka ɲi u fila bɛ ka ɲɔgɔn baara kɛ pour que ka se ka ɲɔgɔn dɛmɛ et puis ka fɛn minnu bɛ se ka kɔlɔlɔ minnu bɛ se ka mɔgɔninfinw sɔrɔ donc kelen ka se k'o ɲɛnabɔ parce que ni denw bɛ sen fɛ ni cɛ tɛ baara la bilen ou ni cɛ banna muso b'a kɛ cogo di o bɛɛ de kasaraw b'an kan Mali la mais mɔgɔw tɛ faamuyali ma nɔgɔn quoi or que mɔgɔ kɔni i kan ka débrouiller yɛrɛ dɛ i kan ka ko dɔ k'i yɛrɛ mun bɛ se mun na o ka taa dɔ kɛ o de ɲɔgɔn tɛ wari ka sɔrɔ o de ɲɔgɔn tɛ donc mun bɛ n bolo épisode 24 la o de ye nin ye donc sisan an tɛna épisode 25 la épisode 25 o ye cɛ ka baara perdulen donc cɛ ka chômage wallahi aya kɔni aya jaga aya jo bɛ awa la tani et puis tiɲɛ b'a bolo fɛnɛ jaga Ahmed bɛ siran awa ɲɛ tani desani ala awa yɛrɛ ɲuman Ahmed fugari cɛbakɔrɔ ka siri muso ɲɛ ka taa woro tan dɔ a kunkɔrɔ ka tila ka na siri o ɲɛ i ka baara kɛ baara ma ɲɛnɛbɔ ou bien baara perdura mais fɛn caman bɛ baara perdu la o a bɛ se ka kɛ défaut ma bɔ i la forcément a bɛ se ka kɛ peut-être baara yɔrɔ bɛ datugu fɛn caman bɛ se ka kɛ baara perdu nɔ e bɛ se ka siran cogo di ka n'o ɲɛfɔ i muso ye desadi Ahmed fo ba ka taa da sumusumu muso ka ba ɲininka pour que a ka taa ba ka taa den da sumusumu den k'o fɔ ba non ayi a banna Ahmed ta in kɔni aya ko k'a bɛ siran awa ɲɛ yɛrɛ dɛ a dun bɛ siran ɲɛ dɛ en tout cas mais n kun bɛ ka mun fɔ épisode 24 la dɔ tɛ nin ye a situation dɔ tɛ nin ye donc sisan ni awa b'a ka baara la dɔ bɛ se ka foyer la dɔ bɛ se ka ɲa aw tɛna kɛ quartier la mɔgɔw ka bon ni mɔgɔ min yɛrɛ ma bɔ n'i ka problème mɔgɔ tɛn'i ɲɛ jɔ i la donc aw bɛ se ka vie tuguni salaire kelen kan mais n'a fɔra ko muso tɛ fɛn na cɛ ka baara perdira a tubabukan ma nɔgɔ dɛ il faut que an k'o yɔrɔnin de lajɛ quoi donc n ye mun fɔ épisode 24 la nin ta situation dɔ ye chômage donc c'est pour ça muso ni cɛ ka baara kɛ c'est important donc et puis tant que an ma sa diɲɛ kɔnɔ ko bɛɛ bɛ se ka mɔgɔninfin sɔrɔ il faut que mɔgɔw de k'o tu hakili la tant que mɔgɔninfin ma sa fɛn fɛn de bɛ se k'an sɔrɔ i bɛ se ka kɛ bi faamaba dɔ ye faama belebele fɛn bɛɛ b'i bolo mais sini a bɛɛ bɛ se ka taa ten fo fiɲɛ fɛ ala ka ko donc an kana fɔ ko parce que bi fɛn bɛ n bolo ko e tɛ se ka kɛ en fait mɔgɔ kana gonfler togo sugu dɔ la f'i sen tɛ don i ka samara kɔnɔ k'a kɛ comme ni parce que fɛn b'e bolo bi foyi tɛ se k'e sɔrɔ n balimakɛ ou bien n balimamuso sini mɔgɔ si tɛ sini dɔn dɛ et puis saya tant que saya m'i sɔrɔ fɛn bɛɛ de bɛ se ka mɔgɔninfin sɔrɔ il faut k'an ka hakili to yɔrɔnin de la pour que mɔgɔw ka pour être humble quoi n t'a dɔn o bɛ fɔ bamanankan na cogo min na pour être humble il faut que mɔgɔninfin ka réfléchir ko bɛɛ bɛ se k'i sɔrɔ don dɔ la quoi fɛn b'i bolo bi mais i tɛ sini dɔn donc ala k'an bɛɛ kisi o ma mais fɛn min don il faut que mɔgɔw ka réfléchir o situation na quoi mais awa jo t'a la yɔrɔnin dɔ la parce que déjà
wari kun tɛ Ahmed bolo. Ahmed ye ba de ba de ɲininka, Awa de ɲininka, Aya de ɲininka wari la. Donc Aya, et puis a ma sɔn ka t'o wari di parce que ale d'habitude ale bɛ 2000 de di Awa ma nasɔngɔ ye. 2000, he, bɛɛ de b'o dun Mali la. A banna, olu kun ye gɔrɔtɔw ye dɛ. Donc sisan 2000 de bɛ d'e ma fɛn na. Donc sisan Aya nana 400 d'a ma pour que a ka se ka na san n'a ye. Donc Awa de ka dimi o la k'o dimi tɛ ban, k'o ka dɔgɔn, k'ale bɛna mun ni mun de kɛ n'o ye. Et puis a tɛ réfléchir yɛrɛ dɛ. A bɛ tila k'i n'i jɔ ko o tun bɛ 2000 de d'ale ma, k'o bɛna 400 d'ale ma bi, ko ale bɛ se ka mun de k'o ye. Awa. Donc ni mɔgɔw yɛrɛ kɔni b'i kalama, mɔgɔ min b'i yɛrɛ kalama, i ka tila ka nin kuma sugu fɔ i da la. I yɛrɛ kɔni i kan k'i da gosi nin ko in na dɛ. Parce que i mana réfléchir, a kun bɛ 2000 d'i ma. Ni 400 kɛra, c'est que parce que koɲa de tɛ yen. I yɛrɛ dun b'a dɔn situation bɛ cogo min na. Donc situation changera, donc forcément bolonɔw bɛ changer o ye forcé. Donc furu la kun ka di tuma min na e kun bɛ yen. I yɛrɛ ɲumanna mobili ni fɛnw kun bɛ se ka d'i ma. N'a gɛlɛyara tuma min na i b'i sigi de dɛ. I bɛ participer, i b'i sigi. Parce que a kun ka di tuma min na i kun bɛ yen. Donc a man di tuma min na i b'i sigi dɛ. O de ye furu ye. Donc heureusement Aya ye bon sens ta Aya ka kuma la. Parce que sinon e nana kɛ cɛ a kun bɛ se ka don e yɛrɛ kunkolo la cogo di. Awa de k'a fɔ o fɛn na k'a bɛ taa ka so. Ayi. Awa, i ma réfléchir nin na dɛ. I ma réfléchir hali dɔɔni. Hali sotaga kun man ka jigin e kɔnɔ. Don kelen. Ni yɛrɛ hɛrɛ. Mais Awa ka tɔɔrɔ bɛ yen. Mais a ye kuma dɔ fɛnɛ fɔ ko o kuma bɛ a ma ko parce que ko Ahmed ma se ka hali fɛn dɔ bila kɛrɛfɛ, ka wari dɔ bila kɛrɛfɛ pour que au moins ni don dɔ la sera, nin donna nataw. Donc pour que a ka se k'o wari o kɛ u mago ye quoi. Mali la du chef de famille kɔni épargne kɔni n t'a fɔ ko mɔgɔw t'a kɛ dɛ, mɔgɔw b'a kɛ, mais a ma nɔgɔn. Et puis mɔgɔ caman tɛ se dɛ. Parce que munna? Parce que musow ka dépense, muso minnu b'u la olu ka dépense. Ni muso m'a fɔ mariage bɛ n bolo sini dɛ, baptême bɛ n bolo sini kɛnɛ dɛ, uniforme n'a kiriti karata ani tɔn. N'o yɛrɛ tɛ, cɛ du fɛnɛ, o fɛnɛ ka dépense inutiles bɛ yen, de gauche à droite. Musow ka ca, sunkuruw bɛ fan bɛɛ. Donc e bɛ se k'a fɔ cogo di k'e b'i ka denbaya nourrir n'i ka warini ye, ka tila k'a fɔ k'e bɛ sunkurun ta de gauche à droite o warini fɛnɛ ye, k'e ka tila k'a fɔ k'e bɛ wari bila kɛrɛfɛ ni yurugu tɛ. An ka lajɛ dɛ, a tɛ se, mɔgɔ tɛ se. Donc ne yɛrɛ kɔni, ne bolo fɛn min ka ɲi, a mana kɛ hali mɔgɔ minnu bɛ, i mana dɔɔni min sɔrɔ, mɔgɔ kan'a fɔ ko hali 200 k'i t'o bila kɛrɛfɛ. 200 i b'a bila kɛrɛfɛ. Ni compte bɛɛ bɛ se ka compte dayɛlɛ bi na Mali la. Banques bɛɛ bɛ compte dayɛlɛ ye. Fɛn b'i bolo, fɛn t'i bolo, n'i bɛ se ka banques bɛɛ bɛ compte dayɛlɛ mɔgɔninfin ye bi. Donc i bɛ se ka taa, surtout mɔgɔ min yɛrɛ bɛ baara la récurremment. Donc i bɛ taa, hali n'a kɛra 200 de, 200 mɔgɔw bɛ jɔ 200 la, mais 200 ou bien 300 n'a ɲɔgɔnna ninnu, i bɛ se mun na, i kɔnɔ siriri. O 200 ou bien o 300 i bɛ t'o bila banque de kɔnɔ. 100 ans kɔnɔ o 200 ye, n'i y'o bila kalo o kalo, o bɛna kɛ joli i bolo. Ala k'an kisi, ni don dɔ sera, ni kow gɛlɛyara, o tɛna caman ɲɛnabɔ. Donc mɔgɔ k'i réfléchir nin bɛɛ de la quoi. C'est important. Ba kelen, il faut que dɔɔni ka bila kɛrɛfɛ toujours. Parce que mɔgɔ si tɛ sini dɔn. Donc c'est important. Donc heureusement Awa b'a ka n'importe quoi kɛli na, heureusement Aya l'a convaincu et puis a nana yafa deli Ahmed fɛ. A ka le fait k'a ye penseli yɛrɛ kɛ k'a fɔ k'a bɛ taa u ka so kɔ. Awa, heureusement. Donc là, en tout cas, Ala ka an bɛɛ kisi ni nin situation sugu ye, mais a ma nɔgɔn. Donc nin bɛɛ ye de k'a yira mɔgɔw la ko tout existe. Fɛn bɛɛ bɛ diɲɛ kɔnɔ. Donc n'i ma sa de, i b'a fɔ alhamdulilayi a fɛn t'i sɔrɔ. Sinon fɛn bɛɛ de bɛ.
donc nin ye ni bi baro de donc aya ni awa épisode 24 ni 25 donc surtout awa na ɲinɛ dɛ ayo ka vidi et puis awo abonné ka cloche in digi pour que ka se ka notification sɔrɔ aw kana ɲinɛ dɛ a y'a partager donc a ye soin ta aw yɛrɛ la a n'aw kɛrɛfɛmɔgɔw a k'an bɛn wagati wɛrɛ